alhamdulillah ayne tanu tanni kadi be ala de ko alhamdulillahi rabbil alamin ko tanu kadi ala yere o ay mo fo ako ala dalle do ne ka kilisila banwo kay mori fene ne wele ako ndami ka kilisila ndani nga kiliyan wonye de bal beni mo ye mo minun tu don ma baraku ye foshi o bina fe mi fo mais mbe yoron do de no fe mi fe ne fileli baw diɲɛ kono ne t'a fɔ mali kono dɛ ne b'a fɔ ne fileli baw diɲɛ kono dumisɛnnin dɔ de sigilen filɛ wallahi summa wallahi ala ye ni min kɛ ne na dɔnni sira la u m'a ye adamadenw m'a ye fɔlɔ siga t'a la a ma ye o ne bɛ siran kana filɛ ne bɛ nin bɛɛ la réseau kan bilahi ne bɛ siran ka dɔnni dɔw de bila adamadenw kama wallahi fɛn bɛ ala ci dɔnni jugu kɔ tɛ dɛ bali ça fait fɛn dɔw bɛ yen nɔ a fɔli ka gɛlɛn n'i y'a fɔ u daw de bɛ tila ka n'a fɔ mɔriw bɛ ninnu fɔ b'a dɔn nin tɛ se ka kɛ a kun ye mɔgɔw ka n'o fɛ o de kosɔn sinon wallahi suma wallahi dɔnni sira kan fɛn min bɛ wele ko ka masaw wele kuranɛ sira kan an ka kuranɛ ta fɔlɔ an ka kilisi jɔ fɔlɔ kuranɛ sira kan ne kalina ali kuranɛ na kuranɛ min filɛ nin i bi ala wele ni alam nashiraha dɔrɔn ye alam nashiraha mɔgɔ fɛ ko dugu bɛɛ fali wotoro tɛ mɔgɔ min fɛ san 7 ne ni kuranɛ cɛ a den bi mobili jɔ dugu kɔnɔ kuranɛ mais i b'a dɔn n'a fɔra ko secret mori caman ye secret faamu de k'i ka ko n'i y'a kɛ hali ni ma bɔ da fɛ k'i bɛ sɔn u ye nin de bila kunkolo la n bɛ fɛ a bɛ nin bɔ kunkolo la quoi parce que kuranɛ ko i'malu fasayara lahu amalakum a kana k'aw kɔnɔ ne bɛ ka fayida minnu bila ne t'a fɔ ne tɛ nata nata tɛ jɛn na diɲɛ kɔnɔ Mamadu barika fɛn dɔ ni nata tɛ foyi tɛ yen i ma k'a kɛ tɔgɔ nata kama i ma k'a kɛ baraji nata kama i ma k'a kɛ safe kɔni b'a kɛ nata dɔ kɔsɔn nata dɔ bɛ bɛɛ la mais arnaqueria de man ɲi mɔgɔ janfa a kana mɔgɔ janfa o tuma na aw minnu ye ne ka nin kilisi ninnu a b'a ta a b'a bila hali bi dɔ ye ne wele a bɛ kɔngɔ a bɛ page dɔ créer a bɛ dɔnnikɛlaw ka fɛn ta k'a bila a kan mais n nana ye ne ka fɛn cayara kan wula na kosɛbɛ ne yɛrɛ donna k'a lajɛ suma wallahi a ka kɔngɔ numéro b'a ka page kɔrɔ i y'a faamu ne ka page b'a kan ne ka video b'a kan bon ne y'a ye mali numéro tɛ ne ma sɔn k'a wele i y'a faamu ne ko bon ne ye fɛn 2 de ta n'a kɛra mɔri ye i bɛ sɔrɔ a tɛ client sɔrɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ balo ne na i y'a faamu alhamdulilayi ja ne dɔnna fo mɔgɔw ka balo ne na ne ko alhamdulilayi n ko walima n'a y'a sɔrɔ a kɛra commerçant ye a ka abonné na caya n'a ka abonné cayara mɔgɔw n'a ka minɛnw yɔrɔ dɔn ne ye nin dusukun de ta fɔlɔ bilayi n kɛlen ka cɛ ka video ye a bɛ ka ne ka fɛn publier min kɛ ne ye ɲumanya de kanu ni cɛ ye fɔlɔ n ko n'a y'a sɔrɔ ko cɛ in ko mɔri don ɲamaa tɛ client sɔrɔ i bɛ sɔrɔ a bɛ ka balo atelier la ne ma sɔn k'a ka numéro wele ou bien n'a kɛra commerçant ye a ka page na abonné parce que ayatollah b'a kan ni ayatollah kɛra a kan a ka page bɛ abonné a n'a ka minɛnw feere ou bien n'a y'a sɔrɔ a ka fɛn TikTok yɛrɛ de monétiser don a na wari sɔrɔ ko ni mɔgɔ n'i ye mɔgɔ ɲaro karamɔgɔ ko ten ko n'i ye kelen don ne aljina kɔnɔ lahara k'i porokoto la fo cɛw ka balo i la de mais ne m'o kɔnɔja ta ni cɛ ye wa wula na cɛ ye ne wele a ko ayatollah don a ko ne don a ko ne de bɛ to k'i ka video bila n ka page kan a ko nka mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ i ka numéro la a ko yala n k'a di wa ne ko ala ja ne ayatollah ye Haidara ko k'an k'an dusukun ye ja ne y'a dɔn ne ye Haidara ka sira ye hali n'a ma k'a cɛbaw dɔ ye n y'a sira minɛ koyi ala bɛ dɛ bilahi suma wallahi ne de y'a dusukun ta n ko n'a sɔrɔ mɔri don a na client sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ commerçant don a ka page na abonné a n'a ka minɛnw sɔrɔ i y'a faamu ka feere ni ne ka video ye n ko walima n'a sɔrɔ a monétiser don a n'a balo sɔrɔ ne na o tɛ baasi ye fiyewu n ko ala k'o balo d'a ma ne y'o ŋaniya min ta dɛ wula in na cɛ ye ne wele a ko ayatollah don ne ko ayatollah don wa a ma kɛ ɲɛna bilahi wala a kɛra o ɲɛna a ye ne wele a ko mɔgɔw bɛ ka n wele yala n k'i ka numéro d'u ma wa ne ko ɔhɔ ne ka numéro d'u ma
ngone ko yela maka page ya ngonya ye ngume aliye chima na ya soro ne mi ye ka dugo ko tigi no tigi de do tigi a chima kuri aya chine ne tara do ngala je na soro ne dugo ke mi ye de ona soro mordo ana balo na soro commerçant do ana balo na soro monetiser le do aka war soro ngwana war soro ne ko ne dugo kai o mana ala fena sona ale fena dusu ko jera kana wele ko yala ngi ka numéro di mo ma wa ngone ka numéro de benga page la ne ka page be mi me alaka Mamadou kun ne ka numéro bala mi me ndogo ke Amidou kun nga numéro bala mi me nera kun nga numéro bala ya fam me ne page wero e ko ne ka numéro tala e sura amma ko de bola wala ne ka sira fu itola ne ko mi nga dalu bla je kata dalu im bla kun te ko e kanna ne be dalu de ke e bi se kanna sigata yata video man ka changwe wala ka cha wala akara ki ko nga dalu bla kun e ko na de o tay ko ke mi menena o bet se ka bla kodi wallahi atisi ne dalu do bla dongo inde laka sekaka mais faut mettre la mot do dima jani de nga il faut ko ni ndo tulungela alaka Mamadou ya do yere bi so ngani ndoko ne nyere tara mi boy alhamdulillah okay kire barka don me nyere la don tere barka don me nyere la ya fam no ne yiri do dama surku tomono gili wallahi gili ki gili ne ma dia Umar mun ga mana ko na la je ka kilim boko dia adama de dum yalla ka do de be ha dum yalla ka do de be abillahi ni aish utiga tiga le do ka mana do kono voilà ni ya folu ye chugo ni ya folu ye chugo ko abeta ngabi ay magana baka dum yalla ga bi la ka do fene wele la ga wele wulada ako ayatullah salam alaykum dago wa alaykum salam ayatullah wallahi ire kay kosobe nga ne ama famu no ngema mu famu eko surgu tomono gili ibi bolo dala yala ibi bolo sabade tugu nyona kata ka tige way ba tige kilingiri ngo flage ibi la to dum yala go bina yela la sa il ala che ka jojiri koro ka fo giba tige ibi dala ka tige samay ibi tlaga ta wele wule na ka yiri ga ko surgu tomono gili ne ko ibi bolo dala she sabakata nyefewa kasoro ka tige ngo flage ila to dum yala go bina yela labi ya wonti saka bere foble o de la ko mina do fo ma doro jira hakil na flage o le ka tige kilingili dala ka tige ale ba dala katla ka ta ko se ne ko hala ne ko saba kwa alo flage ko ni o saba do daga kono ko ni o ka ko de Umaru tara yoro ja ni mbebe ni yoro na ya abebo yoro na ya tigele do ka ke mana kono chama ne mo yiminda mana kono asuma dro mina exemple le yira wala quoi exemple dro de do voilà est-ce que ni yara de ta do fene ben ni yara de do bolo mina mi savait odo voilà ni de do men ay ntende ka tigele tay manam bolo janyate ni wo den le ko do yara de do o de do inyebu o yara de do olu de do anan doro voilà yetan tiga chugo nuna voilà abi tiga ni position de lata ngili di kana akuye ka jira wala dron c'est simple ya fama akuye ka jira wala dron ala amala dira ala kambe sawama wala munde bala na tiga kle amala dira ala kambe sawama wala ivo bi ko ni dumela ka mi dofu masanga ulana flage ko ayatullah no salam alaykum wa alaykum salam acha ay umara kai wala bara bana ni radi do yoro doni di ada ko ni ka taka yire lay de wallahi ngani ndi dobo de ndiga yire ni ya shina abit lagi nyini ngale ko abit tige chuguti ni de wele ko sibiri ulu woni wa dalata
ni ngiliki gilide udu wallahi suma wallahi billahi misagaka emi hewe ne na je kono atule bina dalu min di man na sukunto mono gili ni ngiliki gilila nabi bulu nya yini ala fe kana koroti taka mko bo nabi bulu nya yini ala fe mba yini fe kokura kodi kana toka ke wati be ni ala de be ka fi nabi bulu kana ke wati be suno wallahi hali sumogo e bi tatugula kuma te mawaroma sigay ni hakika de bi ma yiri ni ne damenina ne ya fo ne ni soro chugo mina ndina sako be ka bile me ne gardien do di nana ni ngo fo ne ka sai chugo do ninde bi ne de kwama comme gardien ne yere buye masangera yere buye ne ibi se ka ndeme ni muyi che yo kono nje dadi wallahi ako ne bi se ki debe tani do di afene ne demeti ne fene ya di adama do mati ne bi dugo ka ale fene di ala ka barka do ale la parce que ne bo kula ko mi ma bi sa kula itabo pourtant mo ko kele ka sa ya ko fo ko mina o de kamale jati ngo cham kamale wulla ka ne nyini di wallahi o kele ka fo mba fa de o de kama wulla ka ne yoro nyini sa déplacer ya fa moi so na gundana amba juga la mais comme no e fa livre ko jo nan mata ko ngata ne jamais wa de flani ibi surku to mono gili nyini kan gili nyini lake change mana dumela ka kana yela nanga ko yala ibi bulu ngoni dala cien saba kata ka tige o tede ni ya dala she kele bu tige ka dala she kele bu tige ka dala she kele bu tige o te saba ya ibi tlaka ngiliki o ngiliki gili ibi surku to mono gili ni ka dala she kele bu tige ka dala she kele bu tige ka dala she kele bu tige o jule o te saba ya o saba be de ma de worota ya ibo de kamine kono o do de bi la nyini ngali ke sida ayatulay yala cheta jule musota na o ma fone ni na de indira ne ma chugo mina de ne ka dama ti wa ala yere sonaka ne jabi na eti wa halle ya ke musominu yo olu ya ke ti wa musominu ya ke yere ya ke ti parce que do bina muso bere nani muso ka fe la o ten na de ni madina ma ko nani ni madina ma ko woro ni ndira de ma ake abike wone ya ke akera ni ndahake do sa ndahake do o yi ka la nyini were amala de ala kambe sama wala ivo nana ni mina ndi do bleu ni mi de e ma cheikh le sari no na wula na to dafa ka dim awo ala ala ka mamadu o ma fe zora alabi olu ale kwale do olu dafi da yoro mo re ko dafi undai wala amala de ala kambe sama wala ivo ne bi ka yiri min dima ne ma fonna ne yoro la ay naye ko weredi wallahi ne de ko ne de adima ninga dusukun wallahi ne ne ngalo tige jeyi o be ne ka jane me kono o be ne ka ngaburu kono o be ne ka lahara jondo min ne de ko nya dima ake o mana mbalma ke ni juguya bi no fe ni ya do juguya kalte ka cha java juguya bi dabali jugu yoru be anga karsa magosa billahi no yibo o wisa go minu yeni eriyo ke nyake amate me kalo nani ka kalo fla konna na kile zara anu ko gardien manene ke ama ma fone karsa kele de ko abi fa de ko go bi fa nga ay minu fo de ala sona olu yoru chera ne wa ne fenke ale ga mbara nga amate me kalo dama doka kile ya bwala o wali shin ne flani fuyi ma fo fendi senal hu nege bi nege tige ibe min don ibu do ibe dudon nga ite duda dudon wallahi nga ni e kise do e ay ni varabulu dala yiri jumay surugu tomono gili ivo nam fogo kele do pale yere de tiga asuma ko ko esi ale ga dema be bisira wala sisa mo bi yoro do jatemine itege asumawo itege ma asumawo akasuma mi ma asuma akasuma ni sibiri so na ne ka chama mi boni na mata ni be bokwi ne fene moko ta de o de ba se nga adinema so no ni go ne kata ngo no tu kono wati dola chanyu mana ni sanin bune ni nunjerai ni del do ko nuna yiri sene nundele do ka kola wala moko de ba se yana ka janne ba fu isibiri dala na ngani ai aba sibiri dala ka betige tige sibiri niveau la so ka chega ke buere kona ka blaka na dinema
akora te nere ya besine o mana mais do fena be no Maodo ka ɲininkali min min nɔfɛ n'ale y'o den 6 sɔrɔ sisan ale bɛ fɛ k'a ka denbaya bɛɛ k'o ji la o n t'a fɔ a tɛ minɛ mais daga don sira kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw na i b'i cɛsiri k'u ka daga don u ye kelen o de ka ɲi o de ka ɲi daga sira fɛ mɔgɔ bɛ jɛ fɛn dɔw la mais fɛn dɔw de bɛ yen o de ŋaniya ni karisa yɛrɛ de ye a ka daga don a ka ko a la i y'a faamu wa voilà o de la nin yɔrɔ in caman bɛ nin ɲininkali kɛ yala mɔgɔ bɛ se ka ja la mɔgɔ bɛ se ka ja la nka min f'i ye i yɛrɛ k'i cɛsiri i k'u ta ɲini u k'a kɛ u damana foyi t'o bɔ mala deli ala kan n'a kun ka di ne ye sisan n'a ka di ne n'o don ne ye mɔri de ye o ne bɛ se ka nin den 6 ɲini sisan ka n'a kɛ daga kɔnɔ yan k'a ji soli k'a ci bɛɛ ma mais n'i y'a ye ko n b'a caman ɲini kun tardi n'i y'a ye ko ne b'a caman ɲini o kun ye n bɛ fɛ n'a ma ɲɛ ko ala ye min ta latigɛ ko ne k'a kɛ nga o ta don ma a yɛrɛ k'a don n'a ka di ye dɔrɔn n b'a daga don yan k'a kɛ feerekɛla nin tɛ dagaji bɛ n bolo yan n'i y'a ta i bɛ don da la sɛbɛn bɛ n bolo yan 1000 don 5000 ne t'o fɔ dɛ ne yɛrɛ ma sɔn o ko ninnu ye e yɛrɛ de b'a kɛ ne b'a d'i ma i b'a kɛ walima i yɛrɛ ka taa bɔ sugu la a fɔ kungo kɔnɔ i k'a kɛ ale kɔni ta n'a ye min ye sugu la sani don parce que voilà a tana o tɛ se ka sa sugu la fo n'a y'a sɔrɔ i y'a jamanzan sɔrɔ sugu la a tigɛlen don ni sibiri ye sugu la fɛn o tigɛ ni sibiri ye wa olu kɔni b'a tigɛ surumaniw jamanzanw u b'a siri ɲɔgɔn na k'a feere voilà a tɛ se ka sa sugu la dɛ m'a fɔ sugula mɔgɔ tɛ se k'a bɔ dɛ n'i y'a fɔ sugula mɔgɔ dɔ ye kɛrɛnkɛrɛn ma ne mago bɛ sugu nɔnɔ gili ni giligi la nka n'i b'a bɔ walima mɔgɔ min b'a bɔ a fɔ k'a tigi y'a tigɛ n'a sibiri ye o bɛ bɛn nka ka sin ka taa sa sugu la ten o tɛ voilà parce que kɔrɔ bɛ fɛn in na sibiri sibiri kɔrɔ bɛ sibiri la ala k'an bɛ sɔn a ma hali n'a kɔrɔ ma fɔ e ɲɛ t'a la dɛ sibiri ye kaburu de maa ni maa jɛ dɛ sibiri la o i bɛ da dɛngɛnni min kɔnɔ dɛ n'u b'a fɔ a ma ko kaburu den dɛ o de ye sibiri ye i y'a faamu sa kɔni o kuma na karamɔgɔkɛ n'i y'a kɛ surasiw ka jilɛn don contre coup kɔni n'i ye nin kɛ aradari don n'i ye nin kɛ anti missile don dabali anti missile o ye nin ye nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ dɛ nka ni nɛgɛ min kɛra numu ka kula ye o tigɛ man di e bɛ kulan dɔn wa i b'a dɔn cɛ e kɔni fana ye mɛ ma dala k'e bɛ kulan e de la ka n'ala cɛ de la ka gosi min kan a ka ɲi a ɲɛ sɔrɔ la ala k'an bɛɛ sɔn a ma a y'o dɔn koyi ala k'an bɛɛ sɔn a ma an ka taa ɲɛfɛ nin fana ye tiɲɛ ye a ta ka di an ka segin a kan n k'o tugu a la ɲɔ tɛ ala o de n tɛ se k'i to fila kan sisan sigi nin ɲininkali in yɔrɔ nin b'a to caman bɛ appel kɛ aw kun bɛ nin yiri dafa n ka kelen ta dɔrɔn a surugu nɔnɔ kelen ta k'an giligi kelen ta voilà ni surugu nɔnɔ ye surugu nɔnɔ filɛ nin giligi filɛ kayi n k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn sigi mɔgɔw u kana ɲami ɲɔgɔn na mɔgɔw ne ye mɔgɔ min bila ka nin bɔ o bɛ se yiri gili bɔ la ko ɲɛ tɛ nin sɔrɔtɔ giligi la tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ne filɛliba ina ayatollah don n bɛna yiri dɔ d'i ma mɛ n bɛ fɛ n'i y'a d'i ma n'i y'a kɛ n bɛ dugawu ɲini fɛ nka min fana ye dalilu in di ne ma gardien kun don a tun bɛ n b'a dɔn don min na a bɛ gardien la n bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka baara wɛrɛ d'a ma min tɛ gardien ye amin suma wallahi ne Ayatollah ma fɔ fɛn tɛ se ne na adamaden i bɛ du dɔn nka i tɛ du da du dɔn ne mamuso tun bɛ nin de fɔ karamɔgɔkɛ ne tun kabakoya mamuso la a bɛ nin bɛɛ kɛ dɔnni kɔnɔ nka ko mana na a b'a fɔ n tɛ du dɔn n tɛ du da du dɔn parce que bon o kɔrɔ ye i mana i b'i ka dɔnta de dɔn nka maa wɛrɛ ta i t'o dɔn dɛ mais ni n balimakɛ e min bɛ tubabukan mɛn ni anti missile ye n balimakɛ e min bɛ bamanankan mɛn nin ye dabali kunbɛla ye u k'i bon i ka taa nɔgɔya daw ye nin don nka Ivo
i b'a f'u ye ko n'i y'a fɔ mɔgɔ ma ko k'a bon mɔgɔw bɛ joli le filɛ bon ye joli dɔw ye jolisu ye wallahi o don dabalijugu bɛɛ tɛ ko fo nɔ ka bɔ i la walima k'i ka bana ye dɛ k'i ka ko laban tiɲɛ i mana don ko min na a ɲɛ ti sɔrɔ dabali de bɛ na ni nin ye parce que n'i ye dabali fɔ dɔrɔn mɔgɔ bɛ kunkolodimi ni kɔnɔdimi ni joli dɔ bɔra na ngɔ in dimi mɔgɔ b'o de o de ye dabali la pitafɛri ye mɔriw yɛrɛ ka dabali la mɔriw ka dabali la o ka dɔgɔ an na quoi bilahi ni mɔriw b'i dabali k'a fɔ k'i bɛ bana k'i da o ka dɔgɔ la i m'a ye ka fa kun i ni faso cɛ ka ca kilo 1000 i tina nin ye dabali ye i ka taa da dugu dɔ la i ka taa kɛ fakubatɔya ye o le kɛ e fa ye alimami y'a ka dugu la i ka taa kɛ dugu balaniso kuntigi ye dugu la mun mɔriw o b'a fɔ mɔriw ta qualité olu t'a fɔ ko k'i bon quoi o b'a fɔ ko k'i da fiyewu o mana soma ninnu ni doma ninnu olu b'a fɔ ko n b'i bon wala ni bonni fɛnɛ fɔra dɔrɔn ni dugumɛnɛ ni ye min kɛ o b'a fɔ a ye n bon dugumɛnɛ ta bɛ taa fɛrɛ i t'i balo yɛrɛ sɔrɔ balo ko ka gɛrɛ dugumɛnɛ ko ye o tuma nin de bɛ maa kisi o ma ala barika la ni ala ka dɛmɛ ye wala n'o fɔra dɔrɔn ala de maa kisi hey ala de y'an bila k'an bila diɲɛ kɔnɔ yan koyi an b'a kɛ ɲɔgɔn na ye ala bɛ taa ɲɛnabɔ lahara ye i y'a faamu o la ɲɛta nin na nin ye sibiri de ye numukɛ walima fanɛkɛ walima dumuyakɛ komi bi ta in tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka bɛrɛ fo ma parce que fulakɛ ko ayatulahi salamu aleykum ne i ka fayida a sɔrɔ réseaux sociaux kan wallahi ayatulahi n b'i fo kosɛbɛ nka ne a ma min faamu e ko k'i bɛ bolo sibiri da la siɲɛ 3 yala i b'a da la k'a da la ka taa tigɛ wa walima i b'a tigɛ cogo di n ko fulakɛ n bɛna tigɛ cogo yira i la o ko wala n balimakɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye duguyalakaw sa na su in na o la i kana da la k'a da la i b'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ wa da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ o tɛ 3 ye suruku tɔmɔnɔ giligi gili la i b'o bila i bɛ taa suruku tɔmɔnɔ gili fɛnɛ na i b'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ o tɛ 3 ye i b'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ yiriden 6 ye i b'o kɛ minɛn kɔnɔ tile 7 n'o kɛra minɛn kɔnɔ tile 7 ji kɛlen a kan i bɛ sɔrɔ k'o ji in soli sisan ka k'i koliji la k'i ko tile 7 a dira ne ma tan ne y'a kɛ tan wa n'i y'a kɛ tan a bɛ kɛ n y'a ɲini ala fɛ ni min y'a kɛ ala ka barika don la mɛ min y'a di yan a bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka barika don a n'a la a b'a di yan don min na gardien don mɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɔrɔ dɔn ne t'a yɔrɔ dɔn bi nka n b'a fɔ n bɛ dugawu k'a ye n y'a ɲini ala fɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a dahirimɛ nɔgɔya ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka tanga d'a ma ala ko k'a ka ala kɔsɔn o ye kira kanu kɔsɔn nin bɔlen ko ala dun ala ka dɔ k'an wele sini hali ko hakili a bɛ ko siɲɛ joli i b'i dafalen sɔrɔ i ɲɛ yan ala k'an bɛ sɔn a ma kira kanu kɔsɔn i fo an bɛ taa ɲɛfɛ Ivo? Naam. Al-Quran. Ne b'a fɔ mɔgɔw ye. Wa Quran kɛ. Wallahi. Ne dalilu min di aw ma o don ne seginna a kan. Kulawuzu birabi filaki birabi nasi. Ivo sunɔgɔ b'i la mɛ nin yɔrɔ in ta. A bɛ taa. Kulawuzu birabi filaki birabi nasi. N tilala ka kuranɛ subiɲɛ n y'o d'i ma. I hakili b'o la. Hakili t'a la. Ala ka Mamadu e hakili bɛ kuranɛ subiɲɛ na wa jumɛn don alam tara kaifa don kuranɛ subiɲɛ de ye alam tara kaifa ye n'a fɔra subiɲɛ a bɛ mɔgɔ dɔ kamana gan ne alam tara kaifa bɛɛ lajɛlen ta k'a ban 1000 de b'a kɔnɔ o kelen don 1000 de ye alam tara kaifa segere don dɔ la dɔ ko ne ma ko kuma lemuru kumuni kan ne ye lemuru kumuni dalu dɔn n bɛ kuma kan n b'a d'i ma n balimakɛ a kɛ chauffeur n bɛ nin yɔrɔ in di aw ma alhamdulillah yɔrɔ dabali jugukɛla ka jugu diɲɛ kɔnɔ chauffeur ɲɔgɔnna ka dɔgɔ na e bɛ na i ka mobili boli ka bɔ Ghana ka n'a jɔ sisan dɔrɔn yanni i ka segin ka taa patron b'i bila chauffeur ka dabali juguya don walima mobili kura bɛ d'e ma dɔrɔn yanni i ka segin ka sɔrɔ a bɛ tiɲɛ ko fila o kelen chauffeur ka jugu ɲɔgɔn ma chauffeur ka jugu ɲɔgɔn ma nka n b'a dala ala fɛ n bɛna min di a y'a kɛ n'a y'a kɛ a bɛ kɛ ne m'a fɔ ko na koyi ala n ko wallahi billahi ne ye mɔrɛya daminɛ n dalen na ala la Ismail Darame ɲuman na ka kɔlɔsi nin to anw bolo ala e kɔ tɛ sa balimakɛ i t'a bila i kun n wari ninnu sigimɛ réseau ka pan ne balo bɛ n bolo ne ayatulahi balo bɛ n bolo i t'a bila i kun kɔlɔsi filɛ mais ne bɛna dalilu min d'i ma hali ni ma ne ye n'i y'a kɛ ala bɛ sɔn
ube mɔgɔ min ka mobili dabali walima k'i ka moto dabali walima k'i ka bolimafɛn dabali i bɛ taa sigi golo ɲini sigi kelen kelen dɔw k'a ma ndɔrɔn kelen i y'a faamu wala ndɔrɔn kelen walima sigi o y'a faamu i bɛ taa a golo ɲini n'i y'a golo sɔrɔ i bɛ lemuru kumuni ladɔn ɲini k'a ni sigi golo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ji k'a kan ni dugu jɛra a kɛ k'i ka bolimafɛn ko ni min y'a bon bɛ segin o ma a kɔrɔbɔ sini a kɔrɔbɔ sinon mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni ye mobili kura bɔ izini na ka n'a d'u ma k'u k'a boli yɔrɔ Segu ni Bamakɔ cɛ gudɔrɔn ka ɲi dɛ k'u k'a boli yan'u ka se Segu a bɛ tiɲɛ siga t'a la i y'a faamu wa mais a tigi bɛ sigi golo ɲini ka lemurukumuni ladɔn ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ji la k'a kɛ k'a kɛ bolimafɛn ko alhamdulillah Ivo o tɛ bolimafɛn ye wa ɔ i yɛrɛ dun kuranɛ kɔnɔ i bɛ suran dɔ bɛ yen ko suratul fil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihum bi hijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kulin i b'a sɛbɛn siɲɛ kɔnɔntɔn ka lemurukumuni den kɔnɔntɔn ɲini k'o datigɛ k'o k'a la k'a datugu k'a sigi tile kɔnɔntɔn nka n b'a f'i ye dumuyakɛ ka n'o da seere n'i y'o da seere o bito dayɛlɛtɔ o b'i ɲɛ ci ye lemurukumuni kelen ka tile kɔnɔntɔn kɛ bito kɔnɔ i bɛ t'o dayɛlɛ o tɛ misili aya ne ko k'a datugu i ka t'o da siiri k'o bila ye i ka t'i ɲɛ yanga o kunna dumuyakɛ walima dumuyamuso k'i b'o o fɛ n'i ye min sɔrɔ saraka bɛ minɛ i yɛrɛ ma n'i ko k'i bɛna kɔrɔti kunbɛn ni kɔrɔti i yɛrɛ sɔrɔ ye a gɛlɛya dɛ wala i bɛ alam tara kayfa sɛbɛn siɲɛ kɔnɔntɔn ka lemurukumuni den kɔnɔntɔn ɲini k'o tigɛ k'o k'a la k'a datugu k'a sigi tile kɔnɔntɔn n'i b'a ko i bɛ to k'ale ko wuladaw fɛ mɔgɔ jugu n'a n'i bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'a ka du ka surun i ka du la a bɛ taa yɔrɔ la hali a somɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn Allahu akbar kan'a fɔ ko karisa dɛ la mais n'i b'a ko i b'a ko wulada fɛ tile fanga bandɔ tile tatɔ i b'a ko i n'a fɔ 17 heures ka taa 18 heures ninnu na ka n'i tora k'a ko i jugu bɛ taa dugu dɔ la hali tu t'a kibaru mɛn nin bɛ ten nin b'o kɛ cɛkɔrɔba min ye nin di yan ale yɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu bɛ misiri la ɲuman b'a la walijuw b'a la nka mutakimukɛla dɔw b'a la m'olu ɲɔgɔn ye dɔ de tun bɛ k'a daana da ale dala misiri dɔ la ye n'a ye wazuru sigi cogo o cogo a bɛna ale tigɛli ma k'ale ka fɛn bɛɛ kɛ fo misiri kɔnɔmɔgɔw b'a dɔn ko a kan bɛ karisa yɛrɛ de ma ale ko n y'a faamu fiɲɛ ye so wele yɔrɔ min na dɛ n bɛ bila ka taa ye karamɔgɔkɛ a ko ale alam tara kayfa sɛbɛn siɲɛ kɔnɔntɔn ka lemurukumuni den kɔnɔntɔn tigɛ k'o k'a la k'a datugu k'a sigi tile kɔnɔntɔn dafara min kɛ ala ale y'a ko wuladaw fɛ hali sini safe quoi don dɔ la dɔrɔn a bɔra k'a bɛ taa ka na n bɛ taa ka na o de kɛra a taalen ala somɔgɔw t'a dɔn k'a taara dugu min na a ko san 3 kɔfɛ o y'a mɛn ko a bɛ dugu dɔ la o tɛ duguba kɔnɔna ye dɛ a kunjɔyɔrɔ taara bɛɛ fɔ burusi kɔnɔ dugu dɔ de ma ye i y'a faamu o la safɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye mɔgɔ dɔw bɛ to k'a fɔ n jugu karisa balawu don kan'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ k'i ladi nka o t'i jugu ye yɔrɔ bi maa tɛ ladili fɛ n'i y'o ladi dɔrɔn u b'a fɔ ko i mana mɔgɔ ladi dɔrɔn ni ko y'a sɔrɔ ko karisa delila ka nin kuma in fɔ ma ko karisa de nɔ don k'a sɔrɔ a y'i ladi de mana maa ladi b'a bɛɛ t'i jugu ye ala k'an bɛ sɔn a ma Mamadu yɔrɔ 22 heures bɛna se an bɛ kuranɛ de la sisan an bɛ kuranɛ tanga na dɔ di an ka sɔrɔ ka garisɛgɛ ko di an ka bɛɛ ma 1000 fɔ 1000 alam tara kayfa i b'o page sigiri yɔrɔ o de ma f'i ye o wa den kelen de ye mɔgɔ bɛ min na fali tɛ wolo jama na koyi ne ye kuma f'i ye kuma tɛmɛsira de n ko dunyala ka a fanana ka n'u ka kow de bɛ taa i ye wara fana la ka dira kɛmɛ wolonwula ni wolonwula k'a bɛ ko siɲɛ joli tile tan ni naani k'a bɛ ko tile 10 wara fana la ka zikira kan o ye dawula de ye o Shamsul Bilad ça fait quoi awɔ o de don n bɛna f'a ye a bɛna fa fa bɛ la ne ka wudu wa e ka kɛnɛ kɔni ne bolo so kɔnɔ yan e de yɛrɛ na wudu bila yan wudu sɔrɔ ni Bamakɔ yan n'i y'o ye maa min ka so kɔnɔ i tɛ n'a dɔn ko dɔ y'o bila yen tulonkɛlama don ne ka Burukina bɛ de ye nin ci ne ma awɔ ala k'an bɛ sɔn ma mais an tun bɛ tangana kɔnɔ nka komi ɲininkali sira fɛ an k'a ka ɲininkali jaabi parce que a dɔw ka forfait man ca
Ivo. Nam. Ne da atule be fɛn min fɛ. Musa la ka te dɛ. Dawla do. Dawla do dɛ. Ni mandiya bɛ maa sɔn alijinɛ na. Siga t'a la o. Mangoya bɛ maa sɔn jahanama na. Ni man jara mɔgɔ ye i bɛ taa se ala jɔn dɔ ma i bɛ ko ja o ye. Wallahi. Ni ko jara o ye dɔrɔn fa. Ni man jara mɔgɔ ye i bɛ t'i ka document bila yɔrɔ dɔ la dɔrɔn cɛ dɔ bɛ sin k'i ye ten ko non ne n dan ka baara la ni cɛ ka ɲi n ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ o y'a sɔrɔ i ka bonya tiɲɛ kɔ tɛ. Wallahi wallahi. Janya tiɲɛ kɔ tɛ dawula min b'i la a b'a fɔ mɔgɔ dawulatigi ka ɲi ne ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ i bɛ t'i ka papier bila dɔrɔn i bɛ taa nka maa joli man ko hali n'a cɛ ka ɲi a bɛ ten girindaw komi sogofɛ bo wallahi anw mana karamɔgɔkɛ ne ka jolimakɛ ko y'a kɛ nin kɛra sogofɛ bo ye sogofɛ bo ko mɔgɔ ye koyi parce que a bo kasa kungo de bɛna i ka so bamanankan de ye quoi la ilaha illallah bamanankan b'a ye koyi bamanan bɛ n'i mangoya fɔ dɔrɔn b'a fɔ i man ka ko komi sogofɛ bo parce que sogofɛ bo kasa de bɛna so kɔnɔna na voilà ala ka daga mangoya Ivo mangoya mai wo ba do hajil do be wise kuma na ha me telme go manga ko abe na fa fali wallahi nu nana kenena ko yoro karsa do ya to abota ijalo jeri inflation nani jatara senani do be singa na tinno kana kuma kan gili fo flake kamin ne ado ibeta dawlati gi do bina do ba boka do mo ba soro kamini sokoma fe ni me woro la sa fo ni na to reke o ay passé de jilu ma sa ngata ay passé di dawla tilaw ni dawla kumila masi ka foko ka kada ko jatigi ma ko passé dia ni ko ni jeli ka fo nyamakala ka fo jatigi ma ko passé dia cey ka dawla bana wallahi ay non ay nyamakala ka ta joko ay passé da ma sangata e ka dawla bana awo tew ne atula de côté ngone mom so de ya dia voilà ala ka be so ama suno ibi kuma doro mɔgɔ dɔ i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn i t'a foyi dɔn mais billahi ka kuma ni dawla yɛrɛ kama a b'a fɔ ne yɛrɛ y'a kanu nin ka kɛ n ka ɲamakala ye sɔɔni de bɛna ten koyi sɔɔni bɛɛ tɛ ko a b'i dɔn ye dɛ i yɛrɛ bɛ ɲamakala dɔ ye tellement que a ka dugawu minɛnen don a dabara la a kɛlen don ka woroden 3 woro jɛma den 3 ni dugalen furabulu kɛ k'a da wusu ka n'a jɔ n'a kumana dɔrɔn i b'a kanu ko nin ka kɛ n ka ɲamakala ye era ba kanu de ko nga ka nyamakala ye ngai era ka nyamakala do be no ne ta na tara jamana fe mole ale do muko kace ani ne wani me nyo be yote ninga de ko kuna ko nga wadi be anabo njatigi ay njatigi dawlati la dawlati to flema ata igake ani sugolo kibina atula yoro la de o kana moru je o dawri mawla alimam ba kara wal magribu ba kara fe kurana yoro do be ko wara fana la ka zikira ka wa dama do duma ko ka sebe ngadi ma parce que neta fa kema fla de adelle do kema fla semeno na al wa kele zebane ta atula fe ya voilà wa dama do duma ko ka wara fana la ka zikira ka ko ka sebe she kema wolobla bi wolobla no wolobla nga kilin kili a kilin wo kili aya kilin kili ni ya she kele zebe bi toko toko ni nana se aya labama ibo sebe ni di ki yere toko sebe ni di ni ya nashi soro ibina munga sisan ibina hudu kononi mi wele ko hudu masa solomane ka kononi niko e madala ko dawle cheya billahi na nyon zoro kenawla an ngasuru flebi dabero ndala men gali na qur'ana nan duna mo ba do ko ne duna wallahi siga tala nene bora mo ba do ko ata to fle bula grande bugu dalu e che ni dona kenana e ka do kenana ti ka boti e jini ate fuyi fo kenati ka joro de ko ni ngana ta sala na tara sanga mo ko wuli kata wallahi akalati am ta kenana dawla wallahi o winne de jaku sa bla fo laba wallahi kana so akata de che karamo ne rabe fe sabo ko era o minunde ko ti tay de ni tara mo ko bita o fo de ma dawle ni bo ko de wara fa na sebeta ika hudu nyini ka kala ki ko tletan nani ni tletan nani ja kofe ibi se ka tletan nani warake ne ta fa ko dash kelema de parce que adama de pli ibi ko do ke yere bitla ka che ibi ko do ke wal ma ko bitla ka che o kuma na e jugu bi ka so yere de bi so o ga ga fo ko ni e kelinga ki ka nyena ma ya nyena o do ma ya alai na ye ninge mamadu afa ko anyena ni dawla ni mena fo mo mi titulu ta doro wal mayika munu tulu ta doro o tu bismillah tle bora fe mo bora kalo bora fe mo bora dolo bora fe mo bora ne ayatulay bora
ni yɔrɔ marakaw bɛna fɔ sisan ko ayatollah bɔra marakamuso kana fɔ ayatollah bɔra dɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ bɔra komi ne bɛ ka misaliya ni yɛrɛ de parce que nin yɔrɔ la maninka ninnu fɛnɛ bɛ marakaw sanfɛ nin yɔrɔ in na yan u bɛna fɔ sisan ko ayatollah bɔra marakamuso ayatollah ma bɔ dɛ e de bɔra tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne karisa bɔra i b'i yɛrɛ de tɔgɔ fɔ ye fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko a kira bilahi hali n'i bɛna t'i ka papiye bila yɔrɔ dɔ la walima i bɛna t'i ka duguma bila yɔrɔ la walima i bɛna taa baara ɲini yɔrɔ dɔ la nin ngala i k'i ɲɛda salo i ka taa n'i taara dɔrɔn olu b'a kanu ko e ka k'u dɔ ye cɛ a ye jolimandiya ɲini n y'a ɲini ala fɛ n'i y'a kɛ ala ka barika dɔn mamadu a ka ɲininkali ma jaabi ayiwa question tigi ninnu ta fɔ dɔw ko jagɛlɛya fura la jagɛlɛya fura yɔrɔ dɔw bɛ to k'a fɔ ko ne jaga gɛlɛ ne jama gɛlɛ dɛ jagɛlɛya ni jagɛlɛya de tɛ kelen ye diinɛ kuma na n'o nana dɔrɔn siran tɛ ne na te o te yen parce que ne ye ala dɔn ka ban quoi mago tɛ fɛn wɛrɛ la diinɛ ko sira kan mais jagɛlɛya dɔw bɛ yen furudimi de bɛ mɔgɔ dɔw la estoma o bɛ jatigɛ banbali bila mɔgɔ la kuma dɔw la f'i b'i kɔfilɛ ko mɔgɔ dɔ b'i kɔfɛ o b'a kɛ dɔw bɛ yen o kelen tɛ se ka k'u ka so dɔw bɛ yen o kelen tɛ se ka taama i y'a faamu n'o n'a ɲɔgɔnna bɛ la i bɛ bubaka bɔgɔ ɲini bubakaw ka bɔgɔ termitière n'i ma cogo dɔ nin fɛn cogo la fɔ cogo la i laban ka na taa kɛ cimetière tɛ dɛ termitière i y'a faamu i b'ale ɲini k'a daji n'i y'a daji i b'a ji min n'i y'a ji min jatigɛ min b'i la a bɛ taa awɔ nin ye hakikaw dɔ ye i y'a faamu mɔgɔ min bɛ to ka sira mamadu a y'a mɛn wa ayiwa bisimila dɔrɔ ka ɲininkali bɛ wa e ma ɲininkali nin sɛbɛn de ɲininkali min sɛbɛnna o ye fɛn de ye ale fɔ joona ne bɛna bila de koyi ne sɛgɛnnen don ne bɛna bila dɛ mura bɛ n na k'ale ka se ka kiliyan caman na bitigi la kiliyan awɔ a kɔni ma ka feere a ma baara a ma baara qualité fɔ ayiwa dɔ fana ko tailleur quoi parce que komi ko e ye lemurukumuni bila sigi ta ɲɛ ma ale ta ye tailleur ko de ye quoi fana juguya fanfɛla a bɛ sɔrɔ juguya ça fait mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu ne ye juguya min fɔ tailleur ko t'o la foyi t'o la yiri ɲini i k'i ko i y'a faamu wa mais ne de ko mɔgɔ bolo fɛn dɔw de bɛ yen motɛri ma fɛnw machine fana y'o ye kɛ hali ni ma ji kɛ k'a ko n'i y'a su finikolo la k'a jɔsi o tɛ wa motɛri ma fɛn ninnu o bɛ to k'olu de dabali k'u tiɲɛ a tigiw bolo n ko n'o b'i la i bɛ sigi golo de ɲini ka lemurukumuni ɲini mais aw fɛ n ka motɛri ma fɛn bɛɛ taa tɔgɔ ma kelen kelen o bɛɛ tɛ se ka fɔ o i y'a faamu wa sinon ne ye ka nin min f'i ɲɛna nin ne ye ka min f'i ɲɛna cɛ dɔ ye boulangerie usine dilan boulangerie tigi dɔw tɛgɛ sigi a kan karamɔgɔkɛ ka minɛ bɛɛ kura san ka bɔ Europe ka na mais i b'a fɔ ko a nana minɛnkɔrɔw de san daba naani na yan k'a dilan a ko foyi ɲɛ tɛ ka sɔrɔ usine dɛ boulangerie dagabana karamɔgɔkɛ don dɔ la ala y'a kalo ɲamakala ninnu dɔw bɛ nafa b'a dɔw la awɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nafa bɛ ɲamakala dɔw la dɛ ɲamakala dɔw bɛ tile ka na buyi kun paga wallahi ne ka ɲamakalakɛ dɔ bɛ yen o taara a y'a fɔ o ɲɛna min kɛ ko ko i hakilila tigɛ a ko mɔri dɔ bɛ n bolo Bamakɔ Gɔna a ko n'a y'i ka mansin sɔrɔ dɔrɔn a k'a bɛ wuli ka cɛ a ko k'a bɛ kuma réseau kan cɛ ko réseau kan mɔri ninnu a ko réseau kan mɔri ninnu a ko ne hakilila i b'i mako yɔrɔ ɲini u nana Ibo ne lamɛnba waso tɛ ni nana ne tɛ yadanji ne tɛ yɛrɛ bonyana ye mais maa sɔnda yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ komi ne a bɛ ni kuranɛ cɛ de bi i bɛ wari ci ne ma miniti 5 ne b'i ka wari segin ma n gale n'ale kuranɛ na ne de y'o ye ne mago tɛ dafɛn na o sira kan fiyewu a ti ne na quoi parce que ne mago ɲɛnen don k'a sɔrɔ i tɛ quoi mais adamadenw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de u nana min kɛ ne ka ɲamakalakɛ nana n'a ye a nana ne ye min kɛ a ko wayi ko k'a bɛ to ka ne ka video ye ko a t'a lajɛ sa ko mais ça fait kuma bizarre fɔ cogoyani dɔ la ka tɛmɛ ten quoi ne dun tana y'o ye ne ye fila de ye n bɛ to k'a ka fɛnw ye fɛn kan ne ko n ka mabɔkɛ ma n ko karisa e nana ne nin ye a ka fɛn jumɛn a ko bɔ ko a ka izini safi a ye minɛnw kura de san ka na mais bilahi kabini a nana wari min donna izini na o ma sɔrɔ a la a dun y'a bɛɛ minɛ kura ninnu karamɔgɔkɛ bon ne ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ se k'a ka baara kɛ mais ne t'a ka baara kɛ
ko karsa wala ne ka fɛn filakɛ wala ko ayi ko ne t'a ka baara kɛ ko mun na ko parce que e bɛ ka na ni min yɛrɛ ye a ma da ne na quoi wallahi awɔ a ma da ne na ko no ko no ko tɛ ko komi ko mɔgɔw de cayara ko non mɔgɔw cayara e ma ne ye réseau ka kana koyi ne ka maabɔkɛ de nana ni e ne ko ne ye réseau ka kana i bɛna fɔ ko mɔgɔw cayara kɛ mais mɔgɔ de nana ne e bɛ tila ka na i sigi ko bon ko i dalila ka ne ye ko mais k'i ma fɛn kɛ sa ko kabini y'i bolo kɛ tan dɔrɔn ne t'a kɛ a ye yafa ɲini ne fɛ a ko bon ko n bɛ yafa ma ko wallahi ko ale de dekunna a ko wallahi ko ale de dekunna ne ko ha ko bilahi ale taara boulangerie minɛ kura bɛɛ san farajɛla ka na n'a ye a ko nka kabini a nana kabini boulangerie in sigira mugan y'ale da kɔnɔ haramu ye machine de tɛ baara kɛ ni yan tiɲɛna bi sini yan bɛ tiɲɛ ni yan tiɲɛna bi sini yan bɛ tiɲɛ ne ko a ma n k'o ka nɔgɔn ne ko a ma n b'a bɔ a ye taa sugu la ka taa sigi golo san ka na o taara o san ka na lemuru kumuni ladɔ bɛ n yɛrɛ bolo n y'a d'a ma o y'a k'a la n ko i ka minɛnw a ye taa bɛɛ ko ne nin a k'a kɛ a bɛɛ a ye taa nin kɛ ji la a k'a ka minɛn bɛɛ ko a taara a ko n ka bi a sanama sandiritigi dama min bɛ jɔ ka buru ta a ka pâtisserie n'a ka boulangerie la o ka ca o dalilu dɔ de dilen filɛ e ma ne m'a fɔ moteur ma fɛn kelen komi ne ye chauffeur ka juguya place de fɔ ka sɔrɔ ka fɛn in tugu o la mais a kɔrɔ tɛ ko a tɛ se ka kɛ ka moteur ma fɛn wɛrɛ kɛ i y'a faamu wa ala k'an bɛɛ sɔn a ma Mamadu faamuna o don ka dɔ bɔ kaso la ka o bɛ se ka kɛ cogo di hors antenne ne t'olu fɔ réseau la ko mɔgɔ bɛ se ka baara sɔrɔ cogo di baara qualité ka ca baara qualité ka ca ni contrat baara ninnu don a bɛ taa fali kolongolo yɔrɔ buguri a b'o ɲini k'a k'a koliji la k'a ko tile 7 a bɛ baara sɔrɔ ka tɛmɛ fali kan mais n'a bɛ papier bila baara ninnu n'a b'olu kɔ turabuden Masa Solomani wala a b'o ci woro kan i y'a faamu a den 16 a b'o 16 ci woro kan k'a ɲimi n'a ka baara ko ye a bɛ baara sɔrɔ denkɛ sɔrɔ wa hors antenne an t'o fɔ réseau kan ni an balimakɛ tɛ ko den bɛ sugunɛ kɛ dilan kan o fura tɛ n bolo ni an balimakɛ tɛ ko a bɛ sɛ mara de kɛ wa pour que ka se ka client caman sɔrɔ ka sɛw san ka sɛw san sɛ mara a bɛ dugau ka ala k'a garisɛgɛ fɔ ne de n'a kun ko sɛw ɲɛ sa n b'o faamu mais se ka client sɔrɔ kɔni ale de bɛ baara kɛ sa min b'ale garisɛgɛ fɔ ne ka taa alaminɛ sara 200 ni 10 sɛbɛn a ko 14 kɛ a ka client mina jaati an b'a laban ni kuranɛ ye ala tɔgɔ ye ala tɔgɔ ya latif fiɲɛ sumalenni n ka dɛ moriw ka yɔrɔ ma dɛ latifu sa a jinɛ n ka dɔw ma dɛ ne mago bɛ ala dɔrɔn mɔgɔ simple ka sin ka o mago ɲɛ n'a ye ka tɛmɛ sinon ala tɔgɔ karamɔgɔkɛ kudamu dɔ b'a la ala tɔgɔ kudamu b'a la mais ala ye kudamu 3 de di ne ma sisan o kudamu kelen chinois ta ye 2 ye américain ta ye kudamu fɔlɔ YouTube ye o ye américain ta ye Facebook o ye TikTok ye chinois ta ye olu ye ne ka kudamu de fɔlɔ i bɛ ala tɔgɔ baara n'i sera niveau dɔ ma kudamu ninnu u bɛ t'i tɔgɔ bila yɔrɔ la i yɛrɛ ma se yɔrɔ minnu na olu bɛ na bon sisan réseaux sociaux de ye kudamu ye a bɛ t'i bila yɔrɔ la i yɛrɛ ma deli ka se yɔrɔ min na i y'a faamu mais n bɛna min f'i ye latifu yɛrɛ filɛ nin ye latifu ni mɔgɔ min to k'a wurudi yɛrɛ 119 na 119 karamɔgɔkɛ jɔyɔrɔba don faridaw kɔfɛ i y'a faamu walima n'i bɛ to ka latifu siɲɛ 9 kɛ i b'a siɲɛ 9 kɛ ka ayatal kursi siɲɛ 9 kɛ i y'a faamu o ye latifu i kɛlen ka hinɛ ni tangana kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛna min f'i ye tangana kɛ dɛ i m'a ye ne bɛ to ka tangana bila parce que farafinna ye foyi t'a fɛ a dabali kɔ e ta ka tiɲɛ ne ta ka tiɲɛ hali n'a tɛ k'a misi kun ni ne kama ne bɛ ka tangana ninnu bila mais caman t'a faamu quoi jalibu ka di ne ye ka tɛmɛ e kan wari min ka di ne ye n'i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn ne tɛ fantanya fɛ ne yɛrɛ y'a f'i ye ne tɛ fantanya fɛ n tɛ kɛ fantan ye mais ne de b'an ka farafinna taala don i yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minnu bɔ villagew la ka na k'i balimadenw dɛ i tanidɔdenw dɛ olu de bɛ n'i mago sa i ka so k'i ka ko ban pewu i yɛrɛ bɛ k'i teri minnu gɛrɛ i la dɛ ko a tɛ fɛn na dɛ
olu de bɛ k'i ɲɛ don o don mɔriw fɛ yen k'i dabali wallahi u bɛ s'anw de ma o bon ne ni n terikɛ tun bɛ baara la bon n y'a ye tile 2 in na a bɛ ka dɔgɔnin dɔ gɛrɛ la pourquoi pas parce que a sɔmi ni fɛn i bɛ kan ka jaba n'a ma dɔgɔnin dɔ gɛrɛ a bɛ kɛ cogo di wa o ye dabali de daminɛtɔ ye dɛ o ye komi anw ye Hayidara mɔgɔw ye u b'a nɛmɛ a fɛnw ye dɔɔnin n'o tɛ n'u taara dɔn ninnu fɛ yan bon cɛ i b'a minɛ ka di yan de koyi walima i k'a halaki a tɛ se ka kɛ ten an jɛra k'a kɛ de u ma jɛ k'a kɛ a ta tɛ wari yɛrɛ ye terikɛ y'a sama ka na dɔrɔn k'a fɛ a k'a ka dahirimɛ sɔrɔ a kɛtɔ filɛ k'a dabali o de la ne bɛ dabali tiɲɛ furaw d'aw ma a dikun de ye nin ala k'an bɛ sɔn a ma Mamadu ni ɲininkali laban n ka laban kɛ dɔ la ko a dɔgɔnin ka papiye de tunna bi quoi i ka y'a dɛmɛ quoi papiye a ka papiye caman ko passeport b'a la permis ayi k'a to ten a bɛ yen ayi o kɔni o ka teli fɛ koyi sisan n b'o fɔ ala ye sisan o bɛ kɛ sisan o ye siɲɛ 60 ye nda 50 ya an bɛ taa faraw ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tɛ kɔlɔsi kisɛ 60 ya n b'o kɛ sisan kɔlɔsi kisɛ 60 n di 100 dafa dɛ a ka minɛ bɛɛ b'i ye alhamdulillah nin waati na a b'a ɲɛw coro na n t'o fɔ k'a pɛrɛ koyi an b'a dɔn an ɲɛ b'i la safurulayi k'a k'a tɔgɔ fɔ wala a k'a tɔgɔ sɛbɛ a yɛrɛ tɔgɔ min a dɔgɔnin ayi min ka minɛ tununa a k'a sɛbɛn a kana fɔ dɛ a ko k'a ka tununa de nin ka fɔ dɔw ka Jakarta ka suɲɛ sini a ka na ne yɔrɔ la n kan tɛ o n'a ɲɔgɔnna ma dɛ dunyalaka ninnu Jakarta o suɲɛ sisan o sini u bɛ ko bɛ na fɛn ɲini la ayi a ko a ka minɛnw tununa na de o ma u benen don walima u bila yɔrɔ dɔ la hakili t'u la o n'a ɲɔgɔnna de ko don a lajɛ n'a y'a tɔgɔ sɛbɛn n'a ye min ka minɛ benna a k'a tɔgɔ sɛbɛn karamɔgɔkɛ n b'a fara a kun sisan a b'i ye sur place a ye kɔlɔsi n ti kɔlɔsi yɛlɛma ko 1 ko la o bɛ da siɲɛ 60 la siɲɛ 60 sisan n b'o régler o de ye fɛn dɔw forfait 20 de bɛ dɔw kunna dunyalaka ninnu walima télécell forfait a ye fulakɛ ta kɔni wula in na ma ko cɛ yɛrɛ la fulakɛ b'i la ma Ayatollah Salama de Tarawele Ismail ayi o ye n ka Ivoirien ayi sisan o de ye compte in tɔgɔ ye wa n bɛ k'a fɔ a ye a ka fɛn tɔgɔ bila ayiwa ko n bɛna f'u ye ka mɛn mɔgɔ min y'a fɔ ko ale ka mɔgɔ ka document benna a y'a fɔ a banna wa Karimu ni Ala sɔnna n ye n sara Ala la n tɛ kɔlɔsi kisɛ 100 wuru di e ye a bɛ kɛ i ka minɛ bɛɛ b'i ye inshallah. Mamadu o ta banna sisan i bɛ nin réseau i bɛ nin bulutifu datugu an mago bɛ mɔgɔ dɔw la sa i b'o bulutifu datugu datugulen don dɔ in ta dayɛlɛ an bɛna mɔgɔ damadɔ ta sisan wala mɔgɔ b'a na live kɔnɔ power on Bluetooth mode device connected wala mɔgɔ dɔw ta dɔw mɔgɔ b'a na mais tali filɛ nin ne yɛrɛ tɛ kuma dɔw bɛ o tɛ fɔ ne ka live kɔnɔ dɛ n'i y'a ye moyen t'a la dɔrɔn o tigɛ ka bɔ yen o de la n bɛ to k'a munumunu k'a ɲɛsin n yɛrɛ ma quoi ni kuma t'a fɔ a ye dɔrɔn n b'a tigɛ waalaikum salam tulahi bisimila n bɛ Ala tanu alhamdulillah ne tɔgɔ Musa Sidibe bon papier ko français n b'a fɛ k'o lajɛ papier n'Ala sɔnna a tigɛ lajɛli kɔni a ko a mago bɛ papier de la wa n k'a lajɛ de ne tɛ lajɛli kɛ a lajɛli ko kuma yɛrɛ wala a b'a hakili to a la fɛn fɛn bɛ live kɔnɔ a TikTok an bɛ niveau joli la
329. 329 TikTok ne ka live kono ay lajeli ko kuma yara bla pew lajeli wo sigo ayo bla Ablo ko ne kuma. suno fe ko na Assalamu alaikum. wa alaikum salam papier ko ni o dalu nyuma ba dama ba ke aba soro mais lajeli ko kuma ayo bla pep ay lajeli boala lajeli mago mi yaga soro lajeli tem wo kuma mon voye ngalodo Ah an yala willawdi siga ko danele assalamu alaikum ablo Wa alaikum salam wa rahmatullahi. ante bismillah Let me bring Vincent Akija Flow, Western Tony. evito lamenna Nala Sona. inshallah Jadi Wagadu Amifula. nyame ale be wagadu dum zane hakil jafuran mamadu afamo chama blasa abita chefan koro chef kele ka fanda fan fara mimbe abo de shishi na o shishi abi odeke dila chef fan dale fan fara na fa shedi ni bora fan fara mi ngono o de bi shishi ko ke dila abade dum sanu ma hakili bi ja inshallah bismillah gen melina il to ka pushe ga yele parce que mo do mena lina me e ba soro ga rezo fanga mambo don non tabi non ta bushi ga boy salam alaikum boy do ikan nim boy ai be den ka dro a hele bismillah atige wala ibi agil to ndila ni ko ni dona li ko no dro ka mo ibi jatumina kene salam alaikum Assalamu alaikum. Wa alaikum salam basti bismillah Bismillah. Aku dari mau ke jama di lagi jama. Ibi to lamenna. Okay, merci. Jama anda ke jama na fama ye ete jama be se ka fina ko mi dimo ko wallahi da soro oy tura abdallah ne koloni billahi ka jama aran ne bi ngo to ko de yin ngono folo ngono ngani jabe yata atiga ay kana atiga na taraka wa dora tuy assalamu alaikum hello bismillah alhamdulillah ma famu jaka ka de beda awo anga tana yo ndore mo ko yo kime mo mo baya yo kana wono yo na prege do bi kan atuda ala ba ko tuminda sloka ansa ma fa kai ko ayo nya fam bi ngona doni bismillah inshallah atoko buba kasama atige nala sona le mago be mina atariga do fena ga fen tunna ga kayti ga papier tunna ma ye folo abina ye sisa bismillah sur place do ngona folo ay nonon ko ni dalu do be lu peru ya yoro e ntaka na tala e ko wala amo ke sisa menda nda ku no jo sa ko atule ki wo fo nda nto fo de awo no to be ngono bismillah rahman rahim laga mamadu mo warata nala sa ni ga kayti biye ay sur place nia muso ya takaba wala muso ko jama ama fa ko ka jama nyuma awo nyote jama do bi wara mo ko kuna fieni va nyera ni ndomo o ita jama na fama ide na soro commerçant de do parce que jama kalti gacha politique ma do be ulbe jama ko ya fam commerçant fe na be jama ko beni ga jama ke cogodo
ni commerçant do ko kaka taa tile bato yirini ɲini yɔrɔ o sɔrɔ waati ye sisan o sɔrɔ waati sisan tile bato yirini ala karamɔgɔkɛ n'a y'o sɔrɔ Mamadu n'a bɛ sanni tɛ dɛ n'a b'a sun na a ka tulu mɔna fɔlɔ situlu mɔna ni dugu jɛra a ka taa bɔ a ka n'a susu a ka tiga kisɛ den 100 k'a la k'a susu karamɔgɔkɛ k'a kɛ wusula ye Mamadu n'a ye nin kɛ a bɛ lakale n'a ye nin kɛ tasuma na jama de bɛna i n'a fɔ n'i ye kɔnɔboli bo kɛ dumɔgɔw bɛna fiɲɛ o la cogo min i y'a faamu o jama de i tɛ feerekɛla dɔw ye ne nana i sɔrɔ yan karamɔgɔkɛ ko bɛ taa ko bɛ la gansan tɛ n'a ye nin kɛ jama bɛna a ko a ka nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tile bato yirini ta ngale le sebila karnu flado sa me ulta ko kuna assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa bismillah alhamdulillah ngala ni aldo comme ne ko ni san na ko ba ya fana bon donc ka fa la ko tu ben ta fa la ligue mo ko san ko san play on ala na flama ne war ni na ya la war ni ko wati shi ko ta fa la fo wati be ko ko to ta don nya fam ibito lamen na inshallah iwo pushe ta doni wala Mamadu ale ta tigɛ ngale jabi kana jigi ibo la ko Mamadu an balimakɛ ko ale bɛ sanu ɲini na a n'a fɔ a bɛ julaya dɔɔni kɛ n'o ye commerce ye ko nka k'u ko sanu tɛ sɔrɔ ko n'i ma lajɛli kɛ ne yɛrɛ ban sababu sanu baarakɛlaw ka ko ma nin de don Mamadu yɛrɛ fɔ tɛ dɛ kuranɛ de filɛ nin wallahi billahi summa wallahi billahi fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɔgɔ bi dalilu b'a la o dama tɛ dɛ fɛn o fɛn n'a bɛ sama ka bɔ dugukolo jukɔrɔ k'a sɔrɔ i ɲɛ t'a la k'i bɛ dugukolo de sen kunfɛ baara la ko mɔgɔ sɔn i k'a sɔrɔ ala y'o dalilu di ne ma ni ko fɛn n ka mɛ sanu jama o n'a ɲɔgɔnnaw voilà mais mun ye n ban sanukɛlaw ta ma cɛ da se yɔrɔ min ma ni sanukɛla jɛra diɲɛ don o don ko ale bɛna don sisan k'e ka lajɛli kɛ ko sanu kan ka sɔrɔ fa jumɛn fɛ ne b'o dɔn ne t'o foyi ye ko ne ye ala welela de ye dalilu bɛ n bolo n b'a kɛ a bɛ kɛ nka k'a fɔ ko ne de b'a yɔrɔ dɔn a ye taa numan fɛ a ye taa kini fɛ ne t'o dɔn dɛ tubabu y'o mansin dilan ko sanu ɲini mansin i b'a da yɔrɔ dɔ la mansin bi ko ko sanu bɛ yen i bɛ taa i bɛ taa pɔnti sɔrɔ yen o tɛ kɛ yan nka o se ni t'u tɔɔrɔ u taara pɔnti sɔrɔ yen mɛ ni morikɛ y'a fɔ k'a bɛ yan a bɛ na n'u taara fɛn pɔnti sɔrɔ yen ko k'a ye nkalon tigɛ a ɲɛ mɛ a ka mansin bɛ tile ka nkalonden tigɛ a ye bitɔli kalite dɔw bɛ kɛ dugukolo jukɔrɔ mansin b'a déclaré ko jama bɛ yan fɛ u b'a a fɛn ka taa u bɛ t'o vitiri kalite o sɔrɔ yen a tɛ kɛ jama ye mansin foyi tɛ fɔ mansin ma o la mɛ morikɛ ko k'i b'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ o de la n'i ye ne wele ko sanu dɔrɔn ne bɛ fayida d'i ma ni min ko mais bilahi Muhamadu n bɛ kuma kelen f'i ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ cɛ 100 i bɛ mɔri jɔ mɔri
i b'a jɔ 100 o 100 90 ani 7 o kelen tɛ se ka sanuko baara kɛ ni ayatollah de filɛ k'a fɔ billahi tallahi i bɛ mɔriw jɔ mɔriw ko a ye na sanuko baara kɛ sanu ka sɔrɔ 100 o 100 97 si tɛ se mais i bɛ sanu baarakɛlaw fɛnɛ jɔ 100 o 100 99 si tɛ sanu baarakɛla ye bɛɛ javanji i bɛ den kelen de sɔrɔ 100 na den kelen parce que o mago bɛ min na e k'a bɛɛ kɛ n'a sɔrɔla kuma la k'u bɛ n'i ta di ça fait moriya la o ti ɲɛ kɔ o ngalon ye tiɲɛ tɛ moriya fɛn dɔw ye secret de k'e k'a bɛɛ kɛ ko n'a ɲɛna kuma min na ko an bɛ n'i ta d'i ma kabi ala ka ne da ne sigilen filɛ ni ne ye maa min réseau kan n bila réseau kan ko ne delila ka sanubɔla dɔ de ka wari dun fɔlɔ ko na n'i ka wari minɛ k'a dun fɔlɔ i taara i ma sanu sɔrɔ kana sutura fiyewu bilahi i ka sarakati e yɛrɛ de bɛ se k'a fɔ ko ne ka taa san ɲɔtɛ ne b'a fɔ de taa san i ka na n'i nana taa san i ka na n'i nana n b'a kɛ n'i taara a bɛ sɔrɔ a bɛ kɛ mais k'a fɔ de ko ne b'a fɔ nin miliyɔn hakɛ di yan nɔ i ka sɔrɔ ka taa ne ma deli k'o kɛ mais u mago bɛ min na ko hali o saraka n'o nasi n'o sɛbɛnni ninnu dɛ k'e k'o bɛɛ kɛ ko n'a sɔrɔla k'o bɛna bɔ a la mana danga de bɛ ne nɔfɛ yan n'o don n yɛrɛ kun tɛ don dɔrɔn ka taa ta nama kɛrɛda yɛrɛ ka na e fɛ e bɛ namada de fɔ ne ma sanu sen kɛ mais n ko ne kun ye fini feerela ye namada la kure mali tɛ nin ya dɛgɛdu tɛ nin ya bayan tɛ nin ya kara tɛ nin ya narena tɛ nin ya ne ye nin bɛɛ kɛ kure mali namada karan namada i ma karan tɔgɔ mɛn u b'a fɔ ko karan tobiri karan karamɔgɔ an ka mobili delila ka sa ji cɛmancɛ la sotarama an donnen ka taa ji kɔ cɛmancɛ sotaratigi ko k'a b'a tigɛ an ka mobili sara ye karan ne y'o kɛ ka kure mali kɛ ka dɛgɛdu kɛ ka narena kɛ i y'a faamu ne ninnu bɛ e karamɔgɔkɛ e tɛna damanda fɔ ne ye n'i bɛ tigɛ mɔgɔ la n'i taara sɔrɔ damanda la i bɛ da la kamalenkɛrɛ fugari n'i y'a sɔrɔ damanda la k'a ka bɔgɔ bulen k'a kulu k'a ye nin bɛɛ fara ci san kɔnɔ n'a kun y'o baara k'a faso la a bɛ don da la a bɛɛ n'ala cɛ damanda la maa bɛ baara min kɛ bilayi talayi tɛ se k'a kɛ yɔrɔ si tɛ se n'i taara tellement que n'i dan bɛ sanu kan i bɛ bɔgɔ hakɛ qualité hakɛ min se i bɛ damanda maa de sɔrɔ han n'a y'a sigi dakun na tile kɔrɔ sɔgɔma 8h hali ni lazara kɛra ko turu de bɛ s'a ma ala tɛ wuli ka taa sugunɛ kɛ hali ni ko k'a ka don alijinɛ na ko wɛrɛ la a t'a kɛ e bɛ na damanda fɔ ne bɛ damanda dɔn mais a bilahi talayi hɔrɔnya de ka dɔgɔ ye o de la n'u ye ne wele tile ba kelen u tile ka n wele n ko ne t'a kɛ cɛ o cɛ sɛbɛ dɔ i bɛ ne de ayatollah e ka dugu bɛ min ayatollah e bɛ min i bɛ ne sɔrɔ yan de nka ayatollah n nana dama gɛlɛyara a bɛ nɔgɔya de e taara nɔgɔya de kan e tɛ fɛn min yɔrɔ dɛ k'e bɛ taa dugukolo wuguba k'o ta k'o gɛlɛyara mun n'a tɛ gɛlɛya u sabutɛli tɛ koyi mais ne n'u jɛra de a jamanji de ka ca ne ka kalanden dɔ nana ni mɔgɔ dɔ ye yan ni ala cɛ ni so kelen in kɔnɔ yan a y'a sɔrɔ ni so kelen in kɔnɔ yan ko ayatollah ko namabaara k'a ye bilahi talahi lahara ala bɛ ne ɲininka ne y'a fɔ n ka kalanden ko karisa bɛ n jafa e a ko hali n'a ye ne jafa k'ale balima don ne k'a kɛ walahi ale tɛ ne jafa i y'a dɔn a mɛn kan ne ko a ma n ko taa sabalibugu garabali la i ka taa san ka na a taara ka taa ka bagan san sabalibugu garabali la a nana n tɛ nkalon tigɛ dɛ a don bagan in kɔfɛ a ye 7,000 di ne ma n m'a fɔ k'o di yan dɛ ayi a yɛrɛ de ko non ko mɔgɔ tɛ se ka taa ten a y'o di yan jago 7,000 de ye ne sɔrɔ yen awɔ ne kɛra ne sɔrɔ yen sa dɛ an taara min kɛ a taara kɛ a ko ayatollah n ka nin nɛgɛ in datigɛ wa parce que cɛ ka kuma de bɛna sa lajɛlikɛlaw ka jɔyɔrɔ de ye nin a ko ayatollah n ka nin nɛgɛ in datigɛ wa ne ko la ne ma baara kɛ k'a fɔ ko taa nin nɛgɛ in datigɛ don nin nɛgɛ in na ne ko taa ndamanda la n'a bɛ taa bɛn dɔ ta bɔtɔ ma i b'a sɔrɔ n'a bɛna bɔ bunnen ma i b'a tɔmɔ ne de ye baara kɛ o ka taa n ko mɛ k'a fɔ ne b'a fɔ taa nin ze a bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ne t'o dɔn parce que mɔgɔ tɛ min dɔn i t'o dɔn n ko ne t'o dɔn a ko ha awɔ Mamadu wallahi suma wallahi a taara a ye tile damadɔ kɛ fɛn ma sɔrɔ a ye ne wele a ko fɛn ma sɔrɔ n ko ne ma dati di ma n tɛ dati di maa ma parce que a ka namanda a b'a fɔ ko yanni waati joli cɛ ko n bɛ sanu sɔrɔ ne kun b'o dati dɔn ne yɛrɛ de bɛ taa o dati kunbɛn ka sanu ta ka na n'a ye ne ye ala welela de n tɛ n kɔ dɔn n tɛ n ɲɛ dɔn nka ka ala wele n b'o de ɲɛ dɔn wa n d'a ma la ko ala bɛ n jaabi n ko ne bɛ yen n ko nka n na dɛ n mako b'i la n y'a dɔn sisan e sɛbɛ don
karamɔgɔkɛ a nana ne yɛrɛ ye moto ta ka taa kunbɛn yɔrɔ dɔ la ka fɛn dɔ d'a ma n ko taa nin kɛ ne taara Mamadu a taara o kɛ ne tɛ ala de bɛ yen ni lahara ni ngalon don a furumuso y'a da la ni ngalon don ne ka kalanden min nana n'a ye o y'a da la a taara o min na kalo kelen wari sɔrɔli dama tɛ dɛ a y'i to namada la ka taa mobili san lagi dɛ wari sɔrɔli dama tɛ dɛ a nana dɔrɔn a nana du san Bamakɔ ani min nana a m'a fɔ o ye k'a ye mugan sɔrɔ a b'a dɔn o bɛ sɛgɛn na yan bilahi min nana n'a ye ne tɛ dɛ morikɛ to yen a balimakɛ min nana n'a ye a m'a fɔ o ye don dɔ la ale muso n'o de kumana telefɔni na yɔrɔ muso bɛɛ b'a cɛ ka sanga de fɛ quoi voilà muso m'a fɔ nafigiya sira kan dɛ muso y'a fɔ de ça fait n bila ma n cɛ bɛ n sago la hɔn an bɛ hɛrɛ la quoi ko an ka cɛ i ka cɛ sisanama ko k'an b'a da koyi ale ko n ka cɛ ko karisa kɛ ko mun bɛ yen ko n'a bɛ du dɔ san dɛ k'a filɛ o jɔli la ko et puis k'a taara nin yɔrɔ in na k'a ye mobili de san ka na k'a ko ɲinɛ ta in ko ɲinɛ ta in jara i y'a faamu k'u ye sɔrɔ kɛ ɲinɛ kosɛbɛ n ka cɛ ale y'a wele min kɛ a bɛna mun fɔ ale non a fɔ karamɔgɔ ye ko min na o hali sini a mana d'ale ma a mana di ne ma a bilahi ne ka kalanden ko ne ma ko yafa ma ne ko e ma foyi kɛ na k'a bɛna don ne y'a fɔ k'a bɛ n jaafa parce que k'u yɛrɛw ka bɛnkan la ndamada la ko mɔgɔ min bɛ jaafa kɛ k'o de bɛ sanu sɔrɔ ka caya nka i hakili to a la dɛ maa o maa ye jaavanji ye sanutigi waritigi kɔrɔ jaavanji kɔrɔ o fana tɛ nin nkalon don i b'a bɛɛ dun k'a ban mɔgɔ ye sanu sɔrɔ ndamada la ka na yan ne garte in na yan ne ɲɛna yan ka miliyɔn sɔrɔ ka na bilahi fo musomaninw tun b'a ko Gana yan an ka nin carte in na musomaninw a b'a sigi musomaninw b'a ko ka takisiw san ka fɛn bɛɛ san nka nin gale na alikuranɛ na hali dɔrɔmɛ kelen t'o bolo bi parce que satana de bɛ du la ko n'i ye satana baara kɛ k'o la k'i bɛ wari sɔrɔ karamɔgɔkɛ n'o don somakɛ min b'i dala ye namadala ye o tun b'a cɛ ka na ala ka ɲɛmaya ye namanko ninnu ye fɛn o fɛn bɛ ka taa se dugukolo jukɔrɔ ala wele mɔgɔw ka ala wele cogo kɔni tɛ kelen e tɛ sababu kɔni bɛna soma ma mɛ ka taa kɛ dɛ ne ma sɔn gulɔ la dɛ ne ma lajɛli kɛ dɛ n m'a don da n'o kun don tubabu bɛna mini dan fɛ yan soma jumɛn b'u bolo de karamɔgɔkɛ u ka ala danaya b'u bolo k'u ka mansin ninnu ko n'u y'a testé yɔrɔ min na ko n'a fɛnɛ mansin bɛ se ka échec kɛ minitigi bɛ se ka n'a ka mini fɛn nɔ a hakilila ko sanu qualité dɔ bɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ yen échec bɛ bɛɛ sɔrɔ nka ka taa kɛ dɛ ko ne de ka lajɛli kɛ ne yɛrɛ ko a tɔ ne da t'a la n'i ye ne wele ko n bɛ nama na n ko n bɛ dugawu k'i ye a y'a to la an nana sɔmiya selen don an taa kuma ma se walima ne yɛrɛ ye sɔmiya kɛ yan ko karamɔgɔkɛ n dama tɛ haramu ye i yɛrɛ juguya tɛ n na nka ni yɔrɔ dɔ gɛlɛya i ma i t'o bila i ka taa yɔrɔ dɔ la ala k'an bɛ sɔn ma ala ka hɛrɛ k'a ye o tuma na n b'a fɔ a ye a ye kuma min tugu a la a ko a ka wari bɛ tiɲɛ min dama dalilu d'a ma a ka wari bɛ tiɲɛ min kɛ n b'o dalilu d'a ma nka a k'a bila a kunkolo la u bɛ ka fɛn fɛn bila a kunkolo la a bɛɛ nkalon a bɛɛ ni kuranna cɛ nkalon don mɔgɔw bɛ Angola walahi suma walahi ne n'u jɛra u ko jamantɛri don a ka jamansɛn yɔrɔ bɛ Angola a bɛ Gabon i y'a faamu a bɛ Mozambique a ka jamansɛn yɔrɔ a ka groupe bɛ nin bɛɛ la mais a ko bilahi talahi ko kabi ala k'a da a si ka kɔrɔ ne ta a ko kabi ala k'a da ale ma deli ka mɔri tiɲɛtigi ye komi ne ni kuranna cɛ jamantɛri de don a ko a ma deli k'a ye a m'a ye sabu ko ni kun y'ale yɛrɛ ɲininka ale yɛrɛ fɛ ko foyi tɛ foyi k'ale la bilen tellement k'ale ka affaire se mɛ niveau min ma quoi mais ale ni ne jɛlen ale y'a dɔn ko ja ale tun ma diɲɛ dɔn dɔnniko yɛrɛ sira kan mais mɔgɔw bɛ yen fɛnɛ ça fait diɲɛ don o don u bɛ ne wele ko an ye groupe min bila ka taa halisa fɛn ma ye dɛ diɲɛ don o don n'i y'a ka appel ye f'i jaabi tigɛ parce que ne tɛ bali ka ma ka appel ta k'a fɔ ko i ka baara sumayara walima a ma ɲɛ koyi la ne ka sira t'o la n y'a f'i ye kabini ala ka n da n ye maa fila ka numéro bloqué muso jatɔ kelen bɛ yen nɔ k'u to ka n wele ka manamana k'a fɔ n y'o ka numéro bloqué dɔ bɛ yen o ye n fa nɛni n y'o ka numéro bloqué sinon k'a fɔ ko i ka baara ma ɲɛ ne tɛ ala ye koyi wa ne ma maa wele e yɛrɛ de dara ne na ka na ni n nana an b'a fɔ ala ye ale de bɛ se ale min s'a bɛɛ la ale yɛrɛ m'a kɛ bɛɛ ye o kuma tɛ ne ma wa ne ka danaya filɛ dɛ an b'a la dɛ ala k'an bɛ sɔgɔma a fɔ cɛ ɲɛna min ye n damago kuma in fɔ ko a ka da ala la ka da kira la walima hali ni silamɛ tɛ a k'a dɔn fɛn dɔ b'an bolo ko kuranɛ ni a yɛrɛ ye silamɛ ye a k'a dɔn ko kuranɛ min filɛ ko suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko iza zulzilatil ardu a ka da ala la a k'a di sɛbɛnnikɛla ma sɛbɛnnikɛla min b'a dafa a k'a siɲɛ 40 ani 1 sɛbɛn yiri dɔ bɛ yen ko surugu tɔmɔnɔ a ka surugu tɔmɔnɔ ladɔn ɲini surugu tɔmɔnɔ ladɔn a k'o ɲini a k'a k'a la walahi a k'a ko tile 7 ala bɛ dɔ di a ma ko ayatollah ko ten ne bɛ da yen
afam na kuma na ko ana ya war soro ko war do ti war do soro ku aya dige shi abita yiri suna shi misali ala shi shun shi bolo min jamala bo kare abina susu na ya susu aba mugu kai ka ako aba kai akul jila ka ako walma ka ka wushulai waru na nyon fara nyon ga ku shi do bela jele jale no le ita ala shi bolo min jamala o de bi kare shi min boy shi do bi saka u jole ndo kana to o du ala ka bara ala ka mbe so mamadu anga duwa ka bita imlay awo 22h36 ala ka hera kai awo ami haga to yini ka fu e ko nala sona dungara ana tamana abjan taw amo labena nya fa an karamo ka so am to laja ko damuda an nala sona nyana babe aja fatmata kone amita bo Côte d'Ivoire ta foli kula kana ya fam inshallah komi nunu fokun mogo chama beniga hakilla do billahi suma wallahi wasote ni ma keme ne wele tile kono ne ba ko ma biduru ivoirien bon mogo do ka ne wele kata ka chila Côte d'Ivoire ne kata do Côte d'Ivoire ka tla ka nenga bo ko ne kuma fe dongo ni na nyo na malo ya binina nje nyogo mbi minu uma hore chembulu kwa bon ntise ka obe wele telephone na ne bina do aka jamana o de ko so ne ba fota suno wallahi mbise ka do mbise ka ne be avion taya katanga chinyana bo Côte d'Ivoire kana ma kele ma fla obi ne ka kodla aya mi be ka numero bla ne ka numero te nga numero te nya fo hey aga na numero bla ne ka live ko ne ka live numero bebe nga page savelo de fe abana nga compte savelo fe ne ka numero bebe aga na numero bla live ko ambe ivoirien de ko kala ni watina mamadou ka fo ivoirien o atle be labe na nganga do Côte d'Ivoire mais afoku ye jume ni ala chelala ça fait mugo kanu bakari kacha yoro pourtant mugo chama be Côte d'Ivoire mi ne kanu karam ko haidara do be no nega ma sebo do yemma ko nyeni nane ndega do ka bo karam bon chera la yanja fa de ma be ambi wili bon ni nana hal na kera foli o mo se na kera foli bon ni na nyoga na de gama nane bita Côte d'Ivoire mba fo sona ne o fa ka ba ala ka ne dar ne ma dele ka wuli ne atule mi sigile fle ko ne ta to fle mo re ta mana o te ay de mo de bi ne déplacer ka avion piedi aha walma ki ga mo wuli biedi ne biti ka chinya na mo de seve ni tara zira bola bi tomi boy bulu odo de aha ali sisa mo go ka sota ne ka kele ba war pesara ka ba aso kalo kele wari na fori Côte d'Ivoire aka bo hakilima ngonga mana do oso ngono chogo mbita mbade fe fola aja fatmata kone mbita ye folodi ne mbora mba fe tumamina on e daga bana yoro mi wari sara nata o laja ka soro kata ngara mo shiru Usman Madani Haidara fe ivoirien on kumba uka na alama bashike semeni nata yoro la inshallah odela ngomina o fo belejele inshallah na ala sona aripori Félix Houphouët-Boigny ani aripori Modibo Keita nambora Modibo Keita la ya anata jigi Houphouët-Boigny ga aripori la ni mi mboro ko fesa ivoirien na do atulebe Côte d'Ivoire ta labena wala maddo fofolo onga uga bla hakilla ko na foku yemi ça fait mo de ba foku ali salonda yaro ne kletan shegi ne kay mo kletan shegi ko do taraka ko ha ko taraka na ki mangwele ngoche mo de déplacer kata mata ko ni ta memoria ya tourner na kana kuy karabo ke mbasi ya jelu nanu siya ta majara ngonga lodo ne bi nga fe besora ne morde mbake nga sokono ya wa bi minya me mo do de ba kanu na anve bo nyana ma yere la de ta nga seki de kan adama dema pourtant adama dema no bi fe wallahi ma fo jamana wara mo tene fe men gale na alala iwari am mine wele tile kono o jamana ti mi mine wele funa bora farasida o manani mo kerife katoka tabuyo na nyo na inshallah am fe kata bo iwari nyawe hala sura sababu anga general doy ame ala deli ala ka na deme ala ka here ka nay ala ka layinu sabati general bado de be ala ko ka ya kanu nere kata ale fena tokola o ngandi fe ka to fofolo mi mbadi to fofolo aja fatmata kone ambala deli ivario ala nantara ala ka jamana basiki ala ka jamana ja ala ka here ka nye ambala de laba bunya ni minga ala ka na bunya ayan karamo Sheikh Usman Madani Haidara bunya ni minga ya rabbi ala ka na bunya ala ko kaka ala ya koso o ka ala kira kanu koso sallallahu Muhammad